Joliba Jabarani Flavo anga foli ani tanuni ambo tagadi awbela jelemani wakati na amba fauna awni nyankuma biye alamisa e mimi talike février kalo ale le temps biye mimi talike samba flani mwa ani flambo konala le mana ka awbela jele fuka wali nyundo amunu bika anfle amunu bika anlame radio Joliba fana sanfe amba awbela jele fo dante foli mina amba bismillah kuna fundi gafe ulula kalli keneka ne lada en fait non mimi talike dungo do katandene fo wase jumadon ma gafe mana sebe ambalma kuna fundi law fe limana en kanu wala saka gafe no bama yelema bamanan kana no yanga to dungan wala sa bele jele bi se ka famia soro jamana kuna funla chugumina asigira keneka ami befo ka be wali mando kuna funla ambanda do bakurumba damadola ka soro kan anya do kuna funto no ka wala awye gafe folo oye le soir de Bamako ye soir de Bamako danye folo rela limana aya jira ka foko politique to minbe ni olu farla nyonka ni olu togoda ko cadre d'échange des partis et des regroupements de partis politiques pour la réussite de la transition. Les manants ni politique diakoulé nous ni oloko ko franje la fanga abe dabolo mikabi ko ubanyini premier ministre croix au hasigi mimbe ni ale de chama abe akake mai mambe bla chamanjela ate fima fait ate djema fait ko ye nyonye ke ye jabi chama de bo ministre ke soit de Bamako kumana minuka amina ndado ola 600 ni soir de Bamako konala nambara soir de Bamako kono ambi do nouvelle horizon konala nouvelle horizon kumana ako français jamana ka ko mimbi talike wargla rodo be no de manamo ajalla ka foko tawla ola wargla ro anake ambi war mindu yanno no e français fayi ajalla ka foko ode izim badla de manamo ko tade ulla ay rodo la konga makoni ma to ala konga tieni koni fanga boyana ko stratégie no nouvelle horizon yo famina ndado la 600 o mana boy amido les échos wele fana kumana ako soni abina fo mali ni seda woche ni ngali keledo eko konala bina sorla limana antika ankunda geleai abani ka peu amina ndado la 600 les échos konala mana boy les soir fana kumana les soir ko ni wati na minyanga finitigu ye forces armées maliennes fama limana wajalla ka fo fama ni wati na kubika kokura chama de boloda mimbi talike wale jugu tilama ubamanchima ni jatemine ke opération maliko ani keletigi ko ni finitigu kan jakuluba fly limana uye bamachima ma chama uye tegeke ulula ukamara mafin anu be minamunu do makolo jukoro no ye mugu munum be foro limana ku ye tegeke o chamana lesor ale yo fo omana boy limana le sphinx fana kumana sphinx ya jira ka fo malila yanno ko mi kuna fondila mbe ni o libana ma be se ka fo bi ale koni tunna abe sanchama mbosi sa sanworo limana Birama Touré kodo ero Birama Touré kosa ina sheria kura do bora reporter sans frontières ale de akuma fo ka fo kana ke Birama Touré eko abe ni na blewa limana sphinx de kuma fo de amina ndado la sisa mana boy l'indépendant fana kumana ko Bamako ya asay 2000 ni muso doye limana Guinée ka dedo abora la Guinée de limana ko ale koni bandi utarabe akafa ka so amina ndado fana ani kuna funi mise chama mumbe l'indépendant konala ni de kuna funi la bakurumba damado limana amba damni ni oye le soir de Bamako ye akumana limana soir de Bamako ya jira ka fo anya 4600 politique to minumbe ni olu farla nyonka u togo de ko cadre d'échange des partis et des regroupements de partis politiques limana ni politique ton chama de farle nyonka minumbe ni uye nyoni badoke nyoni ni hakila falin do kama ko atelier d'échange atelier d'échange mi kerani limana anake uye hakila chama de temeteme uni nyonje hakila minuna be kuma franjela fanga hakila nuna soir de Bamako ka fola ko anake nyoye yerekera nanjigi sodo la no kungo araba février kalot le commenton ajalla ka fo ma chama de be minbe ni olu fela yede franje la fan abe dabolo min ka bi akayelema odoye politique ton yelema o mama falimba Musa Mara ni premier ministre korodu le mana boy mimi talige mambe na le fana be na jombe fanga sina jorola bi oye Isa Kaujimi le mana ana anyona chama le soir de Bamako ka fola le mana ajalla ka fo ye nyoy min ke no atelier ko
cadre d'échange des partis, regroupement des partis politiques koko ni watina olu koni wulila ko damalo ka ubena ko chama de ka ubena mi lañini ke furanjila fanga fe ko bi ko ami wati min ko sisan furanjila fanga koni abesena konga olu nyabi tabulu minane de manama ko tabulu nyonte wa tabulu min be furanjila fanga bulu ni kabina fo fanga bele jile mine ka ku tay ko o de besena sango ko min premier ministre min be no e docteur Shogel ko kala maiga de manama ko tabulu min be premier ministre docteur Shogel ko kala maiga bulu bi kamali ni barake nyon jamano ina fo conseil na min kera français min temena malini français che o mana boy min temena malini Denmark che malini CEDEAO yoro fana besena kata se États-Unis cadre d'échange a dira ka fo ko ni nywana chama de besena malina de me jamana minumbe na fora ko malino lu gelea manga teme union che ko ma jalla ka fo bi malino lu takembe particulièrement je ambe sigilanga amandi olasa limana ajala ka fo cadre d'échange a dira ka fo ka faruka fanjala fanga mimbe sisa ko olu tise ka usigi ka laje ka fo ko gela do de be ka fara do ka jamana de nyebo gela la o gela tsika seka wuli ka boy o do ye munye ko mali do be ka suguro sambi kulo kemeni binani ko mali do be ka gazi sambi gazi mi na retika soro ko gouvernement mimbe fanjala fanga kuna be ko desembe ka ningela nu bele jele wuli ka boy o mona boy ya nyefo fana ko CEDEAO jamana minu mali teruye ko kuma do be ka fobi kuma minumbe no be ka bo premier ministre da le mena kuma minumbe no be ka ni CEDEAO jamana minumbe na cadre d'échange ka fola ko ni malidon de badi mawi wa utise ka ke mawi gele abu se ka do mamnu nyonche o yuda do kurwar jamana la o yuda do Senegal la o yuda do Benin jamana la ani farafin jamana FFB le mena ko mali tise ka fo ko ibi gerente taga nyeshin numa walma ibi don nuna olasa cadre d'échange ma halsa uka kuma la uye siga forme ge hakla falina uko oluko ni mimbe oluka tab mimbe lu bolobi nu bada tabalika ka nyini franjela fanga fe oye folo wani franjela fanga fe le mena oye ka fo daba wuli mimbe politiquement ni nyonche bi ani basiki kana o ko la ni oyi ani ko politique ton parina ale hakilla do boka be no memorandum yi o ka seka do bala ani ni wati na ko CNT no conseil national de transition yoro ale bi sigi do la ni wati na franje la fanga bi ka barake ni gafe bani no chartier ka seka yelema do la o ko o chartier mimbe ni yelema bi ka do ala di mana kulu tina jeni afoye yelema fanfa mana do ala kulu tina jena wa utina barake nai ko uye uka hagila fanana mimbi talike samba flani mugani flami flana fla kona la akalo masikalo la ko okoni mana temeka ba franje la fami fla kona ni kulute alla ko don ko wa ubani ni CNT conseil national de transition akachika boy ma kuro ka do akono gouvernement kura ka sigi premier ministre kura ka bla o nyema yala mimbi na aletina ke fiman fe atina ke jema fe alega ke so chamanje jiri ola sa yani ni fana ko CNT bi sigi minani no bi feka kalata barakoro buluda no e chronogramme électoral ani kalata minanga ke wasani kalata woni jamana konti kalata ku ba nyini ni CNT o ta olu kontina jeni o fana wa fana nama ne ko kalata baro dabidu ala ko akakan ko politique mo fana wele ulu fana daka do ala kana ke fangelen koy kunote ni bara fen vekera ka so amasara ulula e mana masekalo na to itlem wa ani duru samba flani mwani fla cadre d'échange de regroupement et parti politique o ya jira ka fo kulu kontina franje la fanga illa ko don wa ulu abeke ulu borina fo fanga re tem malila blé aywa kuna foni fle le mana ayini mbol le soir de banko de kono nambura yi ami de nouvel horizon ale konna la kumana aya jira ka fo ko ward la rom be français jamana ka le mana ni ale de banga français fa indla ko tawulala le mana akera chini e konga makoni ni mato ala nouvel horizon ka fola mi chagada mi flanu kama imprimerie de la Banque de France le mana yoro ni na ale de be biu anga biu no ye banki biu ye ku bama ele maka ke français fa ye le mana ni yoro killing fanana nazaro be warmindu no ye eroye iba soro français fa bi fale ale de la yoro ko folina abele jere baro weekend yoro ndela onga le mana sege mi ndale la
kabi tasuma ye yɔrɔ minɛ fasiri ka fɔla n'o ye Nouvelle Horizon ye a jala k'a fɔ ko pompier minnu bɛ tasuma faga o maa 70 ɲɔgɔnna ani min bɛ tali kɛ mobili 24 lemana olu de wuli ka jɔ kɛ kunungo araba walasa ka se ka tasuma in a faga ko nka o n'a taw ta tasuma in a ye tiɲɛni caman de kɛ faransi yɔrɔ min bɛ yen n'u kama ko Chamalières Puy de Dôme ko yɔrɔ in yɛrɛ a sigilen bɛ yen nɔ de a jala k'a fɔ ko maa 34 olu kɔni joginna nka joginda in a ma juguya u bɛɛ lajɛlen taara ka taa n'u ye kɛnɛyaso dɔ la n'o ye centre hospitalier universitaire dɔ ye a jala k'a fɔ olu cɛla pompier maa 2 o bɛ a la n'o ye tasuma falaw ye limanaw ni jateminɛ kɛ fasiridi sɛbɛn Nouvelle Horizon ka fɔ la ko nin yɔrɔ min ye nin ye ni u k'a ma ko imprimerie de la Banque de France limanaw ni yɔrɔ min ale de bɛ an ka français an bɛ wari minnu dun yan billet minnu dun yan nɔ limanaw ale de b'a dilan a jala k'a fɔ imprimerie ta kɔni wulila la nka a ma dɔn tan in bɔra yɔrɔ min na nka maaw bɔra min kalama o ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ araba sɔgɔmada n'a fɔ ntɛnɛn sɔgɔmada joona nɛgɛ kanɲɛ 10 waatiw la ko maaw nana bɔ min kalama k'a fɔ ko tasuma bɛ ka wuli yɔrɔ dɔ la a waati la a y'a sɔrɔ maa 100 ni maa 87 olu de bɛ ka baara kɛ a yɔrɔ kofɔlen na jawuli nana bɛɛ kɔni i yɛrɛ ɲini nka jala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛ maa kɔni ni ma to a la nka ko yɔrɔ in kɔni a bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛni kɔni donna a kunna kosɛbɛ ko nka fɛn minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu de bɛ kɛ ka wari dilan jamana a jala k'a fɔ ko fɛn ma olu sɔrɔ o de kɛra ko yɛrɛ la kɔlɔlɔ ntanya ye n'o tɛ ko ni tasuma kun y'olu sɔrɔ limanaw a na kɛ wariko gɛlɛya kun bɛ sɔn an ka jamana ninnu sɔrɔ sabu a jala k'a fɔ farafin jamana caman de bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Union économique et monétaire ouest africaine n'o ye UEMOA ye ani jamana minnu bɛ yen n'olu de bɛ franc CFA dun a jala k'a fɔ ko nin wari ninnu a bɛ dilan faransi jamana kan a bɛ taa nin yɔrɔ kofɔli ninnu de la ni gɛlɛya ma fɛn min bɛ kɛ ka wari yɛrɛ dilan ni gɛlɛya m'o sɔrɔ ko a jala k'a fɔ gɛlɛya kɔni tɛna wari dilan cogo sɔrɔ nka yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu jenina jamanaw ko n'u teliya ka sɛgɛsɛgɛli boloda walasa ka se ka min ye wari a dilali a kana jɔ nka limanaw nin bɛ kɛ waati min na a jala k'a fɔ baaraw bɛ sen na min ye farafin jamana olu ni faransi cɛ kuma ɲɔgɔnyaw bɛ sen na yɔrɔ nin baara yɛrɛ daminɛna kabi san 2019 k'a fɔ farafin jamanaw bɛ fɛ ka wari kura dilan u yɛrɛ ye n'u k'a ma ko ECO o kuma kɔni bɛ sen na o dalen don fɔlɔ yanni nin franc CFA ko in ale ka yɛlɛma o waati kelen a jala k'a fɔ ko ta wulila nin yɔrɔ kofɔlen na limanaw kunnafoni filɛ an y'a bɔ Nouvelle Horizon ale de kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don fasiridi sɛbɛn les Échos welewele kɔnɔna la limanaw ECO kumana a ye ɲininkali de kɛ a ko nin waati in na ECO an tɛ ka an kunda min ye CEDEAO n'o ye farafinna tilebinyanfan jɛkulu min bɛ yen ni Mali b'a kɔnɔna la ale ni Mali cɛ a fɔ ko an tɛ ka an kunda gɛlɛya in banni kan wa sabu munna limanaw a jala k'a fɔ ko min ye kulu dɔ ye o sigira kulu min bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye kuma ɲɔgɔnya maaw ka hakililaw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na maaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na a jala k'a fɔ o kulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira Mali yɛrɛ gouvernement jɛnnen don ni o ye wa Mali gouvernement hakililaba de ye o ye sabu an bɛ bolo min ka bi a jala k'a fɔ gɛlɛya min bɛ sen na jamanaw Mali ka nafa t'a la wa CEDEAO jamanaw yɛrɛ ka nafa t'a la sabu bɛɛ de y'a dɔn k'a fɔ ko ni gɛrɛntɛ kɛra Mali kan jamanaw a gɛrɛntɛ a tɛ taa ka maa si de to min ye CEDEAO jamanaw kɔnɔna ye caman ye wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ni gɛrɛntɛ in ma wuli jamanaw sɔrɔ olu ka sɔrɔw caman ka sɔrɔ bɛ dadigi kɛlɛ de o la les Échos ka fɔ la o de la min ye kɔsa in na misali ye min ye farafinna kelenya tɔnba ka ciden minnu nana Mali la yan n'olu ni Mali gouvernement kumana Mali ɲɛmaaw ye gɛlɛya bɛɛ lajɛlen da u tɛgɛ jamanaw a jala k'a fɔ kunungo février kalo tile 9 communiqué dɔ kɔni kɛra communiqué min n'a jala k'a fɔ ko jɛkulu belebele dɔ sigira jɛkulu min n'a jala k'a fɔ Mali gouvernement b'a kɔnɔna la CEDEAO yɛrɛ maa mafalenbaw b'a kɔnɔ farafinna kelenya tɔnba o fana ka maa faamuyalenbaw bɛ a kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen ka miirina ye nin waati in na yɔrɔ Mali waati dɔ la dɔw tun y'a fɔ ko Mali bɛ fɛ ka i yɛrɛ to a kelen na nka a jala k'a fɔ o da man di anw na limanaw ka an mabɔ bɛɛ lajɛlen la
waati min na gɛlɛya bɛ sen na diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la limana o man kan an ni jamana tɔw cɛ f'an ka sigi ka fɔ kɛ ECHO y'a jira k'a fɔ o baaraw jamana ɲɛmaaw y'o de dɔn sa ka sɔrɔ ka sigi ka fɔ k'a dayɛlɛ halisa min ye CEDEAO ale ni Mali cɛ gɛrɛntɛ bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na ko nka tari sabu faamuyali bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ de ye limanaw gɛlɛya bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na sabu bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ bɛ o de la an bɛ ka kunda o de kan ko a tɛna mɛn yɛrɛ limanaw min ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ani CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw u na sigi tabali kelen kan walasa ka nin kuma fɔ bɛɛ ka se ka faamuya sɔrɔ a ko la kunnafoni filɛ limanaw an y'a bɔ les échos welewele kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don min ye fasɛden sɛbɛn l'histoire kɔnɔna la limanaw l'histoire a kumana min bɛ tali kɛ an ka finitigiw limanaw ni wagati na olu kɔni bɛ wulikajɔ de la jamana fan caman fɛ bamancimaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka finitigiw bɛ ka taa u sɔrɔ fu dagayɔrɔ labanw na limanaw ka tɛgɛ kɛ u la o baara de bɛ sen na l'histoire bɛ ka o de lakale a y'a jira k'a fɔ ko forces armées maliennes fama ko u ye baara kuraw kɛ kɔsan in na Mali marabolo caman na o la min ye état major général des armées ale ye jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ ko laɲini min bɛ yen n'o de ye ka bamanciw ka dagayɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔna la limanaw ka a bɛɛ lajɛlen da kolon ci min ye opération Maliko ani opération kɛlɛtigi o ninnu de bɛ wulikajɔ la a ko siratigɛ ninnu na a jala k'a fɔ groupes armés minnu bɛ jamana fan caman fɛ ko kunnafoni minnu kɔni bɛ ka di sisan a jala k'a fɔ ko u bɛ ka wulikajɔ kɛ limanaw ni bamanciman ninnu u bɛ ka fɛn fɛn kɛ sabu ni finitigiw b'u ka baara la a jala k'a fɔ bamanci ninnu fana fɛɛrɛ kuraw de b'u bolo kuma bɛɛ o fɛɛrɛw ye k'an ka finitigiw u bɛ kumaw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ani u bɛ fɛɛrɛ minnu tigɛ u bɛ sanfɛ kɛlɛw kɛ cogo min na u fana bɛ ka o fɛɛrɛw tigɛ sabu kuma bɛɛ i b'a mɛn ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans an ka finitigiw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ nɛgɛjuru siraw fɛ cogo min na u b'a lajɛ ka o nɛgɛjuru sira ninnu k'u b'o tigɛ ani fana mɔgɔ minnu bɛ yen n'u b'u den k'o don dugumakolo jukɔrɔ yɔrɔ o do kɛra u ka taabolo kura ye sisan nka limanaw kan ka finitigiw u bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ nin bɛɛ lajɛlen la o de y'a to u bɛ taa bali u dalen la u ka dagayɔrɔw la limanaw ka u sɛdennin minɛ a yala k'a fɔ nin waati in na communiqué min kɛra kabi janvier kalo tile 31 tɛmɛnen ko dɔ de farala o baaraw kan o ye mun ye limanaw nin waati in na Mali camancɛ a n'a tilebiyanfan min ye opération Maliko ye ko an ka forces armées maliennes ani takuba ana kɛ kɔsan in na k'u ye bamancima maa 20 ɲɔgɔnna u sera ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na o mana bɔ yen nɔ u ye pistolet mitrailleur AK-47 o 17 u y'o minɛ min ye o opération Maliko kelen ye Moti mara kɔnɔna la a jala k'a fɔ jɛnɛ sira in kan jɛnɛ ani Marebu fo ka taa se Kuakuru o sira kan k'u sera ka min ye bamancima maa 3 minɛ ani PKM ani moto kelen fo ka taa se mobili kelen fana ma u y'o fana minɛ o bamanciman ninnu na a jala k'a fɔ halisa u bɛ ka kunnafoniw di cogo min na ko Koro mara la ko u ye dangari kɛ bamancimaw ka ɲɛmɔgɔba dɔ yɛrɛ la n'u k'a ma ko Sagad Ag Abala ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Sid Ag Agat limanaw nin ye maa mafalenba ye maa min bɛ yen n'ale de ka wulikajɔ ka bon ale de bɛ min ye mugu a don dugumakolo jukɔrɔ limanaw b'i to taama na i bɛ taa yɛlɛ a kan u y'ale kɔni bɔnɛ a nin na o mana bɔ yen Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jabali Sokolo Segendara ani Farabugu limanaw ko finitigiw u ye o sira fana u y'o jɛ pas mɔgɔw kɔni bɛ se ka taa o sira kan bɛɛ bɛ taa i ka mago ɲɛ ci la o yɔrɔ la ko min balo tɔni 30 ye o sera ka taa o di min nin dugu kofɔlen ninnu ma sira fɛ k'a sɔrɔ nin fɔlɔ la o tun tɛ se ka kɛ a jala k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye ND14 ye o fana bɛ ɲɔnɔ mara la ko u sera ka bagan 193 u sera ka o minɛ donso dɔw fana na minnu bɛ yen n'olu tun kɛlen don k'o daraki a tigiw la limanaw min ye alatɔnna fana ye min bɛ tali kɛ moto 3 o minɛna bamanciman dɔw la telefɔniw ani min bɛ tali kɛ angɛrɛw yɔrɔ ko angɛrɛ yɛrɛ n'o ye nɔgɔ minnu bɛ don sumanw na ko bamanciman ninnu bɛ angɛrɛ de dilan k'o kɛ mugu ye mun bɛ foro k'u sera ka angɛrɛ bɔrɛ caman de minɛ bamanciman ninnu bolo bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɔnɔ mara in na ye min ye Nara fana mara la a jala k'a fɔ l'histoire fɛ ko
kungokolo min be n'u ka ma foreri Wagadugu limana u taara bi bamacima caman ka ye maa 18 ko olu la maliden maa 2 b'a la ani Mauritanie ka den maa 16 o b'a la u sera ka mobili 3 fana minɛ olu la ani moto kelen bamanan marifa kelen ani min bɛ tali kɛ ɲɔ kilo 100 o bɔrɛ 18 limana u sera ka olu minɛ olu la ani telefoni 2 limana halisa sɛgɛsɛgɛliw la an ka finitigiw o kɔni u bɛ wulikajɔ minnu na min ye Sikaso mara fana ani Buguni Kucala ko opération kɛlɛtigi halisa a b'a ka wulikajɔw la a jala k'a fɔ ko Tanjo mara la ko bagan suɲɛnaw de ka ca o yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ k'u sera ka bagan 260 u sera ka olu minɛ ɲɛna ani bilenjo ka t'o di u tigiw fana ma min ye balo tɔni 100 fana ye u sera ka o minɛ maa minnu bɛ n'u bɛ taa baga maaw ma u sigiyɔrɔw la k'a fɔ k'u ka jaga di u sera ka tɔni 100 minɛ olu fana na limana faama n'o ye forces armées maliennes ye tɛgɛrɛ ka fɔ u ye nin baara min n'a bɛ senna a kɛra sababu ye u ye layidu yɛrɛ ta limana opération Maliko ani kɛlɛtigi kuna layidu di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma bamanciw bɛ hali dugumɛna wo kɔnɔ yɔrɔ limana kuna taa tɛgɛ kɛ u la jamana bɛ se ka lafiya cogo min na bɛn b'an bilɛ dunya jamana ale de ni fasiri kɛ l'essor ale kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don fasiri sɛbɛn de Sphinx ale kɔnɔ jamana Sphinx kuma na an baarakɛ ɲɔgɔn kunnafondila min bɛ yen limana n'u ko ma Birama Ture a na kɛ kibaruya kuraw bɛ ka bɔ a ka ko la ko nka limana kosa in na Reporters sans frontières ale ye kunnafoni kura dɔw bɔ ka bin k'a na kɛ Birama Ture e ko san 6 kɔfɛ a tununi n'a kibaruya ma dɔn k'a bɛna fɔ Birama Ture a tɛ nin na bilen dɛ o la sa Reporters sans frontières Sphinx kɔnɔna la bi kuma kɛra a ko kabi san 2016 min ye nin ɲinini a bɛ senna ni ma hakili b'a la janvier kalo tile 26 san 2016 Birama Ture k'a to a ka moto sanfɛ sufɛla yɛrɛ la limana ko waati min na yɛrɛ a y'a ka kɔɲɔ dɔgɔda ko wulada yɛrɛ fɛ a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn kan nka ko Birama kaba bɔra o la limana fan filɛ yɔrɔ min na nin ye somɔgɔw ɲɛ ma d'a kan a baarakɛɲɔgɔnw ɲɛ ma d'a kan ko nka Reporters sans frontières ale de ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ ka kɔnbiɲɛ o sɛgɛsɛgɛli ninnu kun y'a jira k'a fɔ k'a bɛ direction générale de la sécurité d'État maaw de bolo ko kunnafoni wɛrɛw tilala ka na bɔ kɔsa in na limana Reporters sans frontières kelen y'a jira k'a fɔ ko Birama Ture k'a tun bɛ sécurité d'État kelen in bolo yen limana k'u ye tɔɔrɔ fasugu bɛɛ lajɛlen d'a kan o tɔɔrɔ ninnu a na kɛ o ma ku a la o kɛra a sababu ye nka limana Reporters sans frontières kelen in na ko sɛgɛsɛgɛli minnu ani seereya minnu dira kɔsa in na k'a bɛ se ka sariya tigilamaw a b'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara la sabu min bɛ ka fɔ a ko la limana kuma ninnu a ka gɛlɛn kosɛbɛ a bɛ se ka sariya tigilamaw dɛmɛ a ko bɛ olu minnu bolo walasa tiɲɛ u ka se ka bange nin ko in na ayiwa kunnafoni filɛ limana an y'a boli Sphinx ale kɔnɔ an b'a kuncɛ ni min ye o ye l'indépendant ye limana kunnafoni teri damadɔ b'a kɔnɔna la fɔlɔ o ye kunnafonidila min bɛ yen ni ale ye Jeune Afrique ka kunnafonidila ye limana n'a nana a ma tɛmɛ tile kelen kan jamana ɲɛmɔgɔw y'a wele k'a lasegin sabu ko a na kɛ a ma yamaruya a kana kunnafoni ɲini cogo min na a ma yamaruya o la a jala k'a fɔ kabi min ye Benjamin Roger ni Jeune Afrique ale ka kunnafonidila don a kun nana limana ko visa yɛrɛ tun b'a bolo a nana kunnafonidi hukumu kɔnɔna de la nka jamana ɲɛmaaw y'a wele limanaw k'a fɔ an ɲɛna ko ayiwa i ma yamaruya dɛ i nana cogo min na nin ye segin ka taa i nɔ na nka kunnafonidila in yɛrɛ a yɛlɛ k'a fɔ faransi ka den de don nka kabi baara in kɛra limanaw k'a ma diya mali kunnafonidilaw ɲɛmaayaso fana ye maison de la presse ale ye i kana bɔ a ko la k'a fɔ ko ayiwa min kɛra nin ye k'u bɛ jamana ɲɛmɔgɔw lasɔmi Banjugu Dante ale min ye maison de la presse ɲɛmaa ye a ko mali k'a fɔ kunnafonidi baara limanaw diɲɛ sariya subaw olu de bɛ ka a lakana kɛrɛnkɛrɛnnen la déclaration universelle des droits de l'homme ale bɛ hadamadenya hakɛ de kɔfɔ ko kunnafonidi baara a bɛ a lakana ka kunnafonidila bari a ka baara la k'a bɛna fɔ i ye dangarikɛ o hakɛ ninnu na
wala sa mi maison de la presse akwa obi min fo jamana nyimo yo ko koloshi sabu mali to ko mandi jini febi ko koloshi be bara min ke ko si ko miri folo yanu ka kodo ke ko wale do ke note jamana imana ni bara fasu no ke jima sigle ko alaje ko na fo ko mali jamana bi fe ka ke jamana yi kuna fondila wala tise ka halu ka bara ke anyema ka soro dun kuna fondi bara jamana sharia di ba fo amanga te ka kuna fondila datu ka fo ka ka barake o mana bo Reporters sans frontières fana ko in konko sebe sabu ala ya jira ka fo ko ni ngoni mina fo kuna fondila ere ka bara mana ko ni o de balitoy ko jamana famo ye kuma minta ko abina fo ko dala kanye ko aya ko jamana ere tabulu jamana bara tabulu chugoya ya to ma kuna fondila bisimila ko nga ko ote se ka ke dala kanye Reporters sans frontières ka kumala ko nga olubi min fo we ka fo Benjamin Roger ni o Jeune Africa kuna fondila a gen chugo ni chuga ina jamana kama ben oluma sabu ko femindo abina fo dankari keto de do kuna fondi bara erela o limana waliya in koni kera o ya soro ka combiner ministre mimbe nale be jamana kuna fondi ko kuna Mamadou Touré ale kunye kuna fondi so mimbe no be jenya fe oluka la sigide mimbe malila akunu wele ka kangar dangele kuye afunya na ko aya ko tabulu kura de bina do kuna fondi sera la mali kona la mama be ko be kuna fondi sera ibo ka la sigide la mali la sebe mi du ma no accréditation o accréditation no ko a dichugo abna yelema o limana akobere jele bita abere jele bida nyon krefe o mana boy ngana ko Bamako AC 2000 la ni Guinée muso doye ko utarabi ale ka fa ka so akira karite meni ka dugu jende na février kalo tle wolofla o musulakan de mana nu kama ko MC la ko mado de be min tarabi aka fa ka so Bamako sigira nana na AC 2000 la o mami Syria di olu ya jira ka fo muso yin e ko ate Gabriel Touré la ni wati na furakel hukum kono sabu mami tarabi aka na ke uye dangarika akumule afana na abulu fanfelawla ajala ka fo ni wati na mi musulakani abora anake abora atiri do de fei ukume manager do la no anniversaire o aduntore ko man tarabi akani chugala o koni dangarika la sabu ya jogi akumule afana na atege nuna o kajira ka fo Guinée muso minnu be lambo ko haketo minnu be ni bara fasu nuna de mana ba soro kuma be ni wali juti la mawi o bita be u kan chugala o limana wana boy amba kunche ni minni ka fo ko mun kando be sena ko mercenaire do be ko lube zegwa ani maliche o kuma imbara ka bi watimna finitu ka nyama so ni chef d'état major général des armées général de division Oumar Diarra o ale konini ma chamani willa kata unyeda poinga akira tarata temeni février kalo tle shegi samba flani muwa ani fla le mana utara zegwa alebe malini kurwar de nyonche kata le kuma min fika fo na sola chiembala nga le mana usele ko yaye ka fo ngunu kawndo kuma min bika fo ko mercenaire be zegwa ani maliche le mana ko chientala o yuto sinfe le mana mi finitigi min ba yoro ko foli nuna ka u hakli jija ko dusu ko ka fo ko jamana nyima ubu kokoro bi ubu deme ka bara la ko faso jo bara mana ulele pana de ni fo abi dansigi ke kuna fundi gafu la bi ka ubele jile fo ka awali nyando ande me ba no kanam ani amo mawi ambu fo ko wali nyando le mana ma chamambe am fo ka fo bi kuna fundi gafu la ambu befo ayimi ta toma mami ta toma be mbon so fo ya no ye jalwe yirma jo ana furuche samba jalu ambu fo ko wali nyando o kuma amba fo alaka wati were irana